Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera se yɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw bi ye tarata ye min ye juin kalo tile 25 ye, an b'o la san 2024 aw minnu bɛ ka joliba jabarani lajɛ, aw minnu bɛ ka radio joliba lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma. Aw bisimila aw ka ladala jɛmukan kɛnɛ kan min bɛ lase aw ma don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma, min ye fasɛrɛdi sɛbɛnw ye. Jamana kunnafoni de bɛ olu kɔnɔna la, minnu bɛ fasiri jamana kunnafonidilaw fɛ olu ka don o don sanga ni waati bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ ka se ka jamana kunnafoni fara ɲɔgɔn kan walasa jamanadenw bɛ se ka a faamuya cogo min na. Kunnafoni ninnu bɛ sɛbɛn nanzarakan de la. An kɔni ta ye ka se ka a lakale bamanankan na, sabu n'o fɔra ka ban jamanaden caman b'i yɛrɛ ye o kɔnɔna la. Nin y'an sigilen o de kɛnɛ kan, minnu bɛ k'an filɛ sisan an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila. Kunnafoni sɛbɛn ninnu lakali kɛnɛ kan gafe 3 de b'an bolo yan, min ye Nouvelle Horizon, Le Soir de Bamako ani Les Échos. An bɛna ninnu lakale sisan aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na. Limanaw, min ye Nouvelle Horizon ye, an b'a daminɛ ale la. Ale y'a jira k'a fɔ ko awa Mali bɛɛ yan n'o ye démocratie ye, e ko gɛlɛya bɛ se k'a sɔrɔ dɛ, fasiri ɲɛ o de fɔ bi. A ko k'a sababu kɛ n'i y'a lajɛ alamisa tɛmɛnen na maa 11 minnu bɛ yen ni maa 10 bi olu kɔni bilala kaso la, n'o ye mandat de dépôt ye minnu bɛ yen. Limanaw, n'i y'a jateminɛ kɛ alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 20 wuladani yɛrɛ fɛ san 2024, min ye ministre kɔrɔ Mustafa Diko ale ka so yɛrɛ ko maa 10 politiki ɲɛmɔgɔw don minnu bɛ yen ni brigade d'investigation judiciaire BIJ, u taara yira olu la kunungo ntɛnɛn. Kɔfɛ u ka yira min ye tribunal de la commune 6 la, ale kiiritigɛlaw a jarala k'a fɔ ko nin kɔni ye a siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔ nin ko fasuguya ka kɛ. Limanaw, politikima caman a bɛɛ ɲɛmɔgɔ jɔyɔrɔbatigiw minnu ye ministériyaw kɛ k'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka t'u jɔ kiiri ɲɛma ka tila k'u bila kaso la. Fasiri ko nin kɔni bɛ se ka kɛ nin fɔlɔ ye Mali la yan nɔ. O de la kuma daminɛ na ko min ye bɛɛ y'a ye n'o ye démocratie ye Mali kɔnɔ ko o gɛlɛya ye a sɔrɔ. Walasa jalaki min binnen bɛ ninnu kan, fasiri ka ɲɛfɔli la o ye ko u ye kun bɛ fɛ ka ko lase jamana ma, atteinte à la sûreté de l'État, walima ka ko jamanadenw su, trouble à l'ordre public, ka jama su ka kɛ wale jugu kan. N'i y'a lajɛ fasiri Nouvelle Horizon ka kunnafoni kɔnɔ bi a ko tribunal de la commune 5 kunungo ntɛnɛn san 2024 na juin kalo tile 24 n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ kabi min ye furanjɛla fanga in daminɛna utu kalo la san 2020 fo ka na bila bi la ni ɲana waleya ma a bɛ se k'a fɔ a ma kɛ furanjɛla fanga in kɔnɔna la. Politikima ɲɛmaw jɔyɔrɔbatigiw maa 11 yɔrɔ maa 1 yɛrɛ bɔra la n'o ye Mohamed Ali Bacili ye. A na kɛ ale ta bɛna ɲɛɲini sira wɛrɛ kan, sabu ale ye sariya dɔnba ye, avocat don. Ale ni ninnu ta tɛ kelen ye, ale ta bɛna ɲɛɲini sira wɛrɛ kan. A jala k'a fɔ ninnu kun kelen bɛ ka jɛkulu dɔ de bila sen kan min bɛna i kɔ da fanga la, n'u k'a ma ko nouvelle plateforme d'opposition min tɔgɔ ye ko alliance du 31 mars. Bakurunba la u k'a ma ko A31. Ko kunungo u bilala mandat de dépôt la, jamana sariya ye jalaki bi u ka sɔmikɛriw la. Limanaw, n'i ye jateminɛ kɛ maa kofɔlen ninnu na Samba Kulubali, président du parti NEMA, Nouvel Espoir pour le Mali, Abdraman Kourera, Asma CFP, Alliance pour la solidarité au Mali, Convergence des forces patriotiques, Laya Amadou Guindo, ale ye économiste, faculté des sciences économiques et de gestion
ani parti ADRP o ɲɛmɔgɔ do Alliance des démocrates pour le renouveau et le progrès Moulaye O Haidara ale ye parti PDS o ɲɛma ye ayiwa min ye Amadu Tumani Ture ka parti min n'o tora tiɲɛ ye ale de y'o ɲɛma ye limanaw min ye Mustafa Diko ale ye ADEMA PAEJ ayiwa o tɔnden fana ye ale ye min bɛ tali kɛ Mahamadou Tarawele président du parti Union ayiwa min bɛ Amadu Mayiga ale ye RPM fana ɲɛma dankan dɔ ye ka taa se min ye ayiwa professeur ayiwa min bɛ sanfɛ kalanso la Kabalakaw fɛ yen ale b'o kalan na yen nɔ Yaya Sangare ale ye ADEMA secrétaire général ye min bɛ tali kɛ Male Kamara parti CNDR Convention nationale pour la démocratie et le renouveau ani Mamadou Traoré min ye parti alternative pour le Mali awa ni maa tan min filɛ nin awa an y'a fɔ ten maître Mohamed Ali Bacili ale de tun b'a kɛ maa 11nan ye yɔrɔ ale ye avocat ye ale ye sariya dɔnba ye ale ka ko ni ninnu ta tɛ kelen fasiri y'a jira k'a fɔ ale kɔni ta bɛna bila bolo wɛrɛ kan ale ta bɛ ɲɛɲini sira wɛrɛ kan u ka lafasaliba n'o ye awa maître Asante Kone ye awa ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko awa ale kɔni nimisara kosɛbɛ ninnu ka minɛli la sariya fɛ nin cogoya la sabu ko u minɛ cogoya ani awa n'i y'a lajɛ ko dalu jɔnjɔn ma sɔrɔ fiyewu ninnu ka minɛni kan k'a fɔ de jalaki min bɛ ka bin u kan dalu jɔnjɔn ma sɔrɔ a la ko nka u bɛna to ka don dossier yɛrɛ kɔnɔ walasa ayiwa liberté provisoire o ka se ka ɲini u ye don nataw la maa bɛ se k'a fɔ bi limanaw politiki dankan kɔni ka a daba wulilen don Mali kɔnɔ bi sabu kabi mars kalo tile 26 tɛmɛnen na ni jɛrɛjɛkulu farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ furanjɛla fanga sariya ɲɛma n'i y'a da sariya ɲɛma ko furanjɛla fanga awa a waati banna awa ni dun ye jateminɛ kɛ limanaw transition don an b'a la awa hali organisation de la société civile dɔw n'o ye fasoden jama ka jɛkulu ye olu caman fana y'a jira k'a fɔ k'u ma jɛn ni furanjɛla fanga in ye dɔ ka fara a kan tuguni kabi mars kalo tile 26 tɛmɛnen awa n'i y'a lajɛ olu tɛla politiki mɔgɔw minnu bɛ i n'a fɔ parti yɛlɛma ka taa se Musa Mara ka politique tɔn Alliance pour la démocratie au Mali, parti africain pour la solidarité et la justice ADEMA PAEJ awa ni mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 RFP Mali kura awa olu tɔndenw caman de bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ k'u ma sɔn furanjɛla fanga in kabi mars kalo tile 26 tɛmɛnen awa ni a bɛ senna hali sisan ko caman y'a jira k'a fɔ ko kalata de ka kɛ ayiwa jamana fanga a ka segin jamanadenw ma n'i y'a lajɛ jamanaw yɔrɔ ninnu ka minɛni dɔwɛrɛ tɛ o jamana ɲɛmɔgɔw de tun y'a fɔ k'a fɔ min ye politiki maaw ka baara ye ani jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen ko u bɛ politiki baara la Mali kɔnɔ k'u ka baaraw ka sonsoro nka ninnu taara ye ayiwa fɛn wɛrɛ la min ye o tana ye limanaw kɔni b'o danga de la an bɛ waati min na ko sisan walasa ni ye jateminɛ kɛ jɛkulu minnu ko k'u ma jɛn ni ninnu ka minɛni ye sanko u bilalen filɛ kaso la cogo min na ayiwa jɛkulu ya caman y'a jira k'a fɔ sanko hali u ma ye awa dialogue intermalien fana kɛnɛ kan u ko jamana ɲɛmɔgɔw mana fɛn fɛn kɔni boloda sa nin kɔfɛ olu tɛna sɔn o ma Mali kɔnɔna la yan o de ye kunnafoni ye limanaw nouvelle horizon de y'a fɔ dɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goita ko ale makɔnɔnen bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna la bi tarata n'i y'a lajɛ jamanakuntigi a ka taama man ca jamanakuntigi ye taama fɔlɔ min kɛ ka bɔ jamana kɔnɔna la ka taa jamana kɔ kan o kun ye ka bɔ ka taa Rusiw fɛ yen juillet kalo san 2023 tɛmɛnen na nka sen na jamanakuntigi furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita a kan ka taa bi yɛrɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna la yɔrɔ o bɛ don hukumu kɔnɔna la o ye jamana 3 min farala ɲɔgɔn kan n'o ye Sahel jamanaw ye Alliance des États du Sahel AES a bɛ don o de hukumu kɔnɔna la awa Burkina ni Mali o bɛ nin jɛrɛjɛkulu in kɔnɔ kunnafoni yɛrɛ dira ka sɛmɛntiya kunungo yɛrɛ de ntɛnɛn juin kalo tile 24 ko nin taaliko fɔlɔ min filɛ Burkina Faso jamana ka jamanakuntigi colonel Asimi Goita fɛ a n'a tɔɲɔgɔn jamanakuntigi min bɛ awa Burkina Faso Ibrahim Traoré k'u bɛna ɲɔgɔn ye yɔrɔ o kɛra waati yɛrɛ la o y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔ in fana kan kosɛbɛ lakanako nasiraw la ko min ye taama in ye a bɛna don fana hukumu kɔnɔ sabu kuma bɛna kɛ awa lakanako kan AES jamanaw ka lakanako bɛ danga min na bi ani jamana 3 in bɛna u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali ni Burkina ni Niger awa lakanako bɛ danga min na
min ye Ibrahima Traoré Ibe ani colonel Assimi Goïta u bɛna u da don nin baara ninnu na lakana ko bɛ dankan min na limanaw n'i y'a lajɛ maa 10 minnu minɛna k'u bila kaso la premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe ale y'a jira k'a fɔ ko nin tɛ fɛn bɛnta ye dɛ ko nin ma ɲɛ ko politiki mɔgɔw damandaw ka olu minɛ tan Modibo Sidibe y'a jira k'a fɔ ko a ka dɛmɛ b'u yɔrɔ a teri minnu filɛ nin n'u minɛna sabu Modibo Sidibe y'a jira k'a fɔ nin kɔni dankari de kɛtɔ ye Mali bɛɛ y'a la sabu politiki maaw yɛrɛ damaw k'olu minɛ k'a jira k'a fɔ jalakiba ma bin u kan fo u ka ɲɔgɔn ye dɛ walima dɔw yɛrɛ ko k'u taara selimafo la Modibo Sidibe kɔni ko k'ale ka dɛmɛ b'u yɔrɔ a terilaka ninnu limanaw min ye ɲɔgɔn dan ye baccalauréat n'o ye ɲina san 2024 ɲɔgɔn dan k'o daminɛna kunungo denmisɛnninw a bɛ se maa 239 ani 39 ani maa 900 ani 79 ɲɔgɔn na olu de tilala ɲɔgɔn dan yɔrɔ 506 de ɲɔgɔn cɛ n'o ye centre ye limanaw ɲina baki a bɛna kɛ nin lahalaya de la min ye certificat d'aptitude professionnelle CAP diplôme d'études fondamentales DF ani brevet de technicien 1 2 olu tɛmɛnen kɔfɛ baki ko a daminɛna kunungo juin kalo tile 24 jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ lycée Prosper Camara la Bamako yan ani minisiri caman kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min bɛ kalanko yɛrɛ kunna Dr Amadou Sy Sawane olu tun bɛ a k'o kɛnɛ ka ye premier ministre kɔni ka kuma kɛra min ye a ye ladilikan de di ninnu ma a k'u ma ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ k'u lajɛ u masaw bɛ k'u lajɛ wa ko ɲɔgɔn dan ninnu u k'u jija u ka ninnu bɛɛ lajɛlen wasa u ka ɲɔgɔn dan in na sabu baki ye fɛn ye n'i y'ale kɔni tɛmɛ ka ban sanfɛ kalan o y'o daminɛnen ye ani hali i ka baara sɔrɔw n'a ɲɔgɔnna caman o bɛɛ bɛ daminɛ o yɔrɔw de la premier ministre ka ladilikan kɛra o ye limanaw ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ a jarala k'a fɔ ɲina hiji a kun cɛra sabu min ye hiji tala kun fɔlɔw ye olu nana n'o ye gouvernement ka hiji talaw ye k'olu nana tarata n k'a fɔ kari tɛmɛnen juin kalo tile 23 maison di haji la u kunbɛra yen nɔ somɔgɔw kɔni taara hijidenw kunbɛn a jarala k'a fɔ kalo kelen ɲɔgɔnna u y'o kɛ hiji la silamɛya jɔsen 5nan min filɛ nin ye ka taa o dafa n'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ mai kalo tile 30 tɛmɛnen de hiji talaw bɔra Bamako yan nɔ ɲina hiji sefa wari 4,000,000 ani 120,000 kɔ o de donna la o kun ye filière privée min ye filière gouvernementale ye o kun ye 4,000,000 ani 70,000 kɔ o kun y'o ye ko hijitalaw kɔni segira ka bɔ Magan limanaw min bɛ tali kɛ nka ɲina ko hijitalaw nin bɛ fama ka kɛ kosɛbɛ maa caman o de fatura ɲinanta in na nka malidenw olu ma caya a ko la kosɛbɛ sabu maa minnu fatura a ko la Egypte jamanadenw de ka ca minnu tora ɲina hiji kɛnɛ kan an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ u la minnu fana nana ka bɔ hiji la bateau ko ala k'a minɛ limanaw ko nin ye kasara dɔ ye min kɛra Sikaso mara la a jarala k'a fɔ ko sanpɛrɛn de jiginna jiri dɔ ka kɛra sababu ye misi 53 ɲɔgɔnna nin kɛra Sikaso hɛrɛma kɔnɔ ko yen ko kabapɛrɛn de jiginna jiri dɔ kan a kɛra sababu ye ka min ye baganw n'o ye misi ye o 53 ɲɔgɔnna k'o bɔnɛ u nin na ko min ye ni kabapɛrɛn ye limanaw yɔrɔ min bɛ yen na u k'a ma ko hɛrɛma kɔnɔ jiri min bɛ yen n'o ye nɛrɛ a kɛra nɛrɛ sun dɔ de kan i n'a fɔ fasiri b'a lakale cogo min na a kɔni kasara bonyana kosɛbɛ sabu samiyɛ daminɛ min filɛ nin limanaw a jarala k'a fɔ ko ɲina sanpɛrɛn o de bɛ caya kosɛbɛ o de la ko maaw k'u kɔlɔsi ni maa minnu bɛ yen ni san bɛ ka na i kana don yiri kɔrɔ i kana taa i jɔ walima ni san bɛ ka na i k'a fɔ k'i bɛ boli san kɔrɔ ko maaw ka o dabila n'i ye jateminɛ kɛ ko salango septembre kalo la san 2023 ko misi 58 Segala mara la Kayi mara fana na
ko sanpɛrɛn jiginna olu fana ka misi 58 k'o fana bɔnɛ a nin na o b'a yira k'a fɔ halisa ala k'an kisi maaw fana k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la kunnafoni filɛ nin an ye ni kunnafoni ninnu bɔ nouvelle horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. limanaw n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko le soir de Bamako ale kumana awa politikima minnu bɛ yen ni u minɛna halisa awa u tɔɲa politikima ɲɛmɔgɔw bɛ ka ayiwa dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma k'a fɔ u minɛni min kɛra nin ye ko awa a ma diya u ye ko dankari don ka ɲɛsin bɛɛ ma a fɔlɔ ye soir de Bamako kɔnɔ bi maa min kumana o ye Seyidu Mamadu Kulubali min ye bɛnkan jɛrɛjɛkulu o denfa de ale ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ politiki ɲɛmaa minnu minɛna nin ye ko ale b'a kɔn a b'a kɔn fo ka se a dan na sabu ko nin ye maaw ka kanabila ko min sɔrɔla wulikajɔw senfɛ jamanadenw ka wulikajɔ senfɛ ko bɛnkan ɲɛmaa n'o ye cakɛda min bɛ n'o ye sira ye o ɲɛmaa don ko a bɔra kunnafoni kalama kunnafoni min na tiɲɛna a bɔra kalama k'a sɔrɔ ni diminen don min bɛ adama peyaji ɲɛmaa dankan a ko a ka dɛmɛ b'u yɔrɔ ko nin ye taabolo fasugu dɔ de ye min bɛ ka jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ani u ka kanabila ka garan don o la a maa filanan ye maa min ye welewele da kan kɛ k'a fɔ ayiwa maa minnu minɛna n'a ma diya u ye n'o ye politiki mɔgɔw ye o ye Ɲankɔrɔ ye Samake ye ye Samake ayiwa Ɲankɔrɔ di ye Samake min bɛ parti pour l'action civique et patriotique PACP ye Samake de ye o ɲɛmaa ye ye Samake yɛrɛ yɔrɔ Mali kɔnɔ la yan n'i y'a ka baarakɛlaw lajɛ a y'i bolonɔ bila Mali fan caman fɛ min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen n'o olu de jɛra k'u bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min bɛ yen n'o ye déclaration du 31 mars 2024 ye Samake ko k'a ka dɛmɛ b'u yɔrɔ ko ale kɔni ka kuma la ale bɛ min ɲini o ye jamana fanga ka segin n'o ye retour à l'ordre constitutionnel ye jamanadenw ma a ko Mali kura ko kuma min bɛ fɔ a tɛ se ka taa n'o tɛ dɛ limana waati yɛrɛ kama an tɛna sama ye Samake ka kuma in bɛɛ nɔfɛ nka kuma koloma yɔrɔ ye min ye o ye k'a fɔ a bɛ min fɔ o ye ko furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ka a lajɛ min ye maa minɛ ye ka ko nɛmɛ sango politikimaw ko fɛn min don a bɛ se ka jamana basigibaliya don a kɔnɔna la ko k'a lajɛ sira wɛrɛ fɛ hali n'i ye kojugu kɛ i bɛ se ka wele k'i ɲininka ka kangari da ye nka minɛni ka don kaso la ye Samake ko k'a bɛ se ka na ni gɛlɛya wɛrɛ ye ka ɲɛsin furanjɛla fanga ma o mana bɔ yen limanaw lakanabaliya siratigɛ la an ka taa jamana marabolo cɛmancɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti ani San Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ n k'a fɔ Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko yen jamana cɛmancɛ la San ani Mopti kari tɛmɛnen in kɛra don ye min ma diya ye sabu banbanciw taara bin dugu damadɔ kan u ma dan u ma ka tila ka taa ni baganw ye n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ se maa 4 ɲɔgɔnna ma minnu bɔnɛna o nin na maa 1 bɛ yen o joginna waliya ninnu kɛra Ande Kanda ani Dedugu nin dugu fila banbanciw kɔni taara bin nin dugu fila kan Dedugu filɛ nin ye Sofara commune kɔnɔna la min bɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ Mopti mara de kɔnɔna la cɛ marifatigiw don minnu kɔni ma lakodɔn tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ ninnu de bɛ taa bin maaw kan sango samiyɛ daminɛ min filɛ nin ye limanaw ko maa 4 olu de bɔnɛna o nin na o kɛra Ande Kanda min ye Timisa o commune kɔnɔna la San mara la maa min joginna sa o kɔni kɛra Dedugu ale mara kɔnɔna la Sofara commune kɔnɔna la o kɔfɛ u ka baganw limanaw k'o ta ka taa n'u ye limanaw min ɲininen don sisan o ye de ko a ɲininen de bɛ min ye an ka finitigiw fɛ hali sisan u bɛ ka bamanciw bɔrɔntɔli min kɛ Gawo mara la k'u k'o ɲɔgɔnna de kɛ ni Mopti mara in na n'o tɛ samiyɛ daminɛ min filɛ sɛnɛkɛlaw ko sɛnɛkɛlaw tɛ ka se ka u ka sɛnɛ daminɛ baaraw kɛ nɔgɔya kɔnɔna la sabu bamanciw de bɛ taa bin maaw kan u ka dugu la walima sɛnɛkɛyɔrɔw la nka ko Dana Ambasagu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Baɲaŋara mara la ale kɔni sera ka fago bɔ bamanciw la u ni bamanciw kɛra ɲɔgɔn na terroriste maa 10 ɲɔgɔn na Dana Ambasagu kɛlɛcɛw sera ka olu faga o kɛra Subala commune kɔnɔna la ani Tata Dili
fo ka taa se woro tegere awa nin bɛɛ lajɛlen dugu ye minnu bɛ ayiwa Bayangara mara la Dananbasagu ani Bamanciw kɛra ɲɔgɔn na u sera ka maa min fa u la a bɛ se maa 10 ɲɔgɔnna ma Fasiri b'a ɲɛfɔ cogo min na Dananbasagu donsow kɔfɛ ko Jala fana yɔrɔ ye min ye juin kalo tile 9 tɛmɛnen na Dananbasagu k'u ni Bamanciw kɛra ɲɔgɔn na ye ko u sera ka maa caman fana bɔnɛ u ni na a bɛ se terroriste maa 20 ɲɔgɔnna ma olu kɔni ka fana bana bɛnnen bɛ sigidalamaw ka se ka olu n'u bolofɛnw limanaw k'u lakana Soir de Bamako limanaw an bɛ bɔ kunnafoni kɔnɔ ni min ye o ye k'a fɔ ko min bɛ commune 6 ale mairie ko bureau du vérificateur général k'a ka sɛgɛsɛgɛli sera yen nɔ a jala k'a fɔ ko vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛli jaabi min bɔra la o ye ko 320,000,000 o de taayɔrɔ ma se ka dɔn Bamako sigida 6nan o mairie ko nafolo min tununa ye bureau du vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛli min kɛra ka daminɛ san 2019 san 2020 san 2021 kana bila san 2022 la a jarala k'a fɔ ko yen baara caman de bɛ yen bureau du vérificateur général ka rapport kɔnɔna la minnu ma se ka kɛ u kɛcogoya yɛrɛ la majɛ donna baara caman na o kɛra sababu ye nafolo kasabi min n'an bɔra k'o fɔ sisan 300,000,000 ani 20,000,000 limanaw o de tununa walima min ma don a donda fɛ i n'a fɔ Fasiri b'a ɲɛfɔ cogo min na gafe ninnu bɛɛ cɛra ka taa bila procureur ale ɲɛkɔrɔ ani cour des comptes min bɛ pôle économique et financier ale ɲɛkɔrɔ walasa wari min tununa nin ye a ka se ka bila a nɔ na kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ limanaw jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ye taama min kɛ kɔsa in na ka taa Sikaso mara la a kɔni ye taama in kɛ a tilala ka min ye tilela don dɔ a y'o kɛ ni finitigiw ye minnu bɛ kan min tɔgɔ dalen bɛ Cɛba Tarawele la ko jamanakuntigi ni sɔrasiw jɛra ka dumuni kɛ yen nɔ sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 22 san 2024 colonel Asimi Goyita ni état major général des armées ani min bɛ tali kɛ laada u y'a latile sabu force de défense et de sécurité FDS min filɛ Sikaso mara kɔnɔna la limanaw k'u jɛra ka tilela dun kɛ kan Cɛba kɔnɔna la nin donna jamanakuntigi ka taama min kɛra Sikaso n'o ye marabolo 3nan ye min bɛ tali kɛ zone de défense numéro 8 o kɔnɔna la colonel Adama Abdoulaye Jara ale ye commandant de la zone de défense numéro 8 ye min filɛ nin ye Sikaso mara kɔnɔ ale yɛrɛ y'i kanto k'a fɔ min ye u ka nin lakana ye a bolofara bɛ Sikaso a bɛ Kucala a bɛ Buguni a bɛ Joyila a commandement o sigilen bɛ Sikaso a y'a jira k'a fɔ min ye jamanakuntigi ka nin tilela don ani sɔrasiw ni ɲɔgɔn cɛ ko nin ye a damana ko ye sabu fɛn min don sɔrasiw nin b'a jira k'a fɔ u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo hinɛ don ani ka baara ɲɔgɔnya k'o ja ɲɔgɔn bolo i n'a fɔ Fasiri b'a lakale cogo min na colonel Jara a y'a jira k'a fɔ ko nin ɲɔgɔnna waleya nin bɛ galabu don sɔrasiw la nin b'a jira k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmɔgɔw b'u kɛrɛfɛ nin b'a jira k'a fɔ danaya fana bɛ yen min ye hali jamanadenw ye olu fana ka danaya bɛ u yɔrɔ o kɔfɛ jamanakuntigi ka sɔrɔ ka 2,000,000 a y'o di force de défense et de sécurité zone numéro 8 a y'o di o sɔrasiw ma o kɔfɛ ka sɔrɔ ka 1,000,000 k'o di muso minnu bɛ yen n'o ye association des femmes minnu filɛ nin ye kan Cɛba kɔnɔna la Sikaso a ye 1,000,000 di olu ma limanaw an b'a kuncɛ ni min ye o ye nin waleya in ye min ni min kɛlen bɛ k'an ka jamana ale a taabolo ka fiɲɛ don o la limanaw ko nin ye cɛ dɔ ye san 35 ale ka baara ma bɛn foyi ma fo binkani wale cɛnimusoya nasira la maaw ka hakɛ to limanaw ko a ye binkani wale de ta ka ɲɛsin yɔrɔ cɛ ni muso binkani wale de bɛ tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ nka nin ta kɛra ale y'a ta ka ɲɛsin cɛmisɛnnin fitinin dɔ de ma san 12 ECHO ka sibiri
tɛmɛnen yɛrɛ de juin kalo tile 22 san 2024 commissariat de police min filɛ Ɲamakɔrɔ ko a sera ka tɛgɛ kɛ cɛ in na san 35 ɲɔgɔn na jalaki min binna kan ko a binna cɛmisɛnnin dɔ de ka san 12 limanaw ale taama ɲɛsin maa si ma fo a yɛrɛ cɛ ɲɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin fitinin min si tɛ tɛmɛ san 12 kan ale yɛrɛ san 35 ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ yɔrɔ ni waati in na kurantigɛ bɛ senna o cɛmisɛnnin dɔw a ko a tɔgɔ de ko Papi limanaw Papi tɔgɔ in a somɔgɔw dalen bɛ sunɔgɔ la waati min na dɛ ja min ye ni cɛ kofɔlen san 35 in limanaw ale ka baara bɛnnen bɛ limanaw u bɛɛ bɛ so kelen de kɔnɔna la ale de ye cɛmisɛnnin bɛɛ lɛ sa k'a nɛgɛ ka na n'a ye a ka so cɛ in yɛrɛ tɔgɔ b'a la koyi ko Bajan Bajan ta kɛra min ye limanaw ka ɲɛsin a yɛrɛ cɛ ɲɔgɔn ma n'o ye denmisɛnnin fitinin ye limanaw ko Papi yɛrɛ a na kɛ a fa fatura a b'a ba de bolo ale bɛ ba ka lamɔ min na cɛ in kɔni ta de taara ka ɲɛsin ni cɛmisɛnnin fitinin ma u bɛɛ bɛ so kelen kɔnɔna la ye limanaw waleya in kɛlen waati min na yɔrɔ fɛn min ma deli ka k'i la n'o kɛr'i la cɛmisɛnnin kɔni ta kɛra a t'a cogoya la kuma bɛɛ hali a sigilanw kan o ye baara ye ba de nana ɲininka k'a ye fɛn dɔ b'a den la ale ma se ka faamu a ka sɔrɔ ka den ɲininka karisa mun de bɛ e la i tɛ se ka sigi i sigilanw kan kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ fɛn dɔ b'i la kuma bɛɛ i t'i yɛrɛ ma ba de y'a ɲininka nin na a mɛnna a ma sɔn ka kuma nka kɔfɛ a nana kuma in bɔ k'a bin a ko sigiɲɔgɔn min filɛ n'o ye Bajan ye k'o de bɛ cɛnimusoya ta k'ale sɛgɛrɛ ko in nana bonya ayiwa ba hakili ma ba ka sɔrɔ ka taa ko da Ɲamakɔrɔ commissariat de police maaw tulo kan u ka sɔrɔ ka cɛ in ɲini Bajan tɔgɔ in ɲini limanaw k'a bila sariya ka bolo kan an bɛ waati min na ko sisan procureur tribunal la commune grande instance de la commune 6 Bajan tɔgɔ in a b'olu ka bolo k'a bila la mandat de dépôt yɛrɛ la ko cɛmisɛnnin fitinin waleya in taara ka min sɛgɛrɛ ale kɔni bilala service one stop center a bilala olu ka bolo kan olu bɛ ka furakɛ nin waati in na limanaw hakililajigi don nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye dɛ cɛ ni cɛ olu ka bin ɲɔgɔn kan walima muso ni muso ka bin ɲɔgɔn kan a waleya dɔ kɛra kɔsa in na Bamakɔ yan yɛrɛ min bɛ Jɛnɛba Fane san 17 limanaw den fitinin don m'a ye a ma don ye Kalabankɔrɔkaw fɛ yen ale yɛrɛ muso ɲɔgɔnw fana de binna ale kan limanaw ka mɔgɔtigiya ta maaw ka hakɛ to dɛ ni ɲɔgɔnna waleyaw walejugu de b'an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yan limanaw a bɛ maaw ka kɔlɔsili ko fɔ maaw k'u janto u den fitininw na ko welewele a ye nin sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ kuma la ni Ala sɔnna sini gafew mana bɔ an bɛ ye kɛnɛ kan k'o lakale aw ye yanni o cɛ an b'a fɔ Ala ka tile hɛrɛ caya. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 42